Balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de sele min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn juillet kalo tile 25 ka taa bila karidon na juillet kalo tile 31 o dɔgɔkun kibaru de bɛna lase aw ma Dolo jate la samiya kalo filanan tile 3 dafala ka bɛn bi ma ka taa bila samiya kalo filanan tile 9 na dolo min nɔrɔ barikalen don n'o ye Lion mɔgɔw ka dolo ye tile o de nɔrɔ barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a b'a yira k'a fɔ ko den minnu mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen kan k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wa i b'a ye yɛrɛ yira walew o bɛna diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye ninnu b'a fɛ fana bɛɛ lajɛlen ka don u ka da fɛ u mana fɛn min fɔ ninnu b'a fɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka taa o sira fɛ cogoya min na olu ka hakilinaw fɛ cogoya min na yɛrɛbaya bɛ diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔ ta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ninsodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna sɛgɛn aw ka wulikajɔ a fanga bɛna bonya kosɛbɛ baaraw olu fanga bɛna bonya ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ a bɛna wulikajɔ kɛ baara minnu ko kan a tɛna jaabi sɔrɔ olu la a bɛ kɛ i b'a fɔ ka baara kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma garisigɛ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛna kunnafoni minnu sɔrɔ ko kunnafoni ninnu tɛ kɛ kunnafoni jɛlenw ye ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la ani aw ka dusu fana bila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ kunnafoni siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma a ka kan aw bɛ baara o baara kɛ aw k'a kɛ aw yɛrɛ ka cɛsiri ani aw ka hakilina ani aw ka fanga bɛ se ka baara min kɛ aw bɛ se ka sɔrɔ kɛ min na ni aw y'a jigi da mɔgɔ kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o tigi bɛ kɛ sababu ye ka se k'aw ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen sumaya nin dɔgɔkun in kɔnɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban wagati fo aw k'aw jigi kɛ aw yɛrɛbakun ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna olu la aw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ aw ka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fan fɛ bɔta o fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na banamini o fanga ka bon aw ka sira kan fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se ka sigi ni fariganw ye aw bɛ se ka sigi ni hali accident ye o b'a yira k'a fɔ fo aw ka basigi kɛ aw tagama bere ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati wa mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kundalen don aw kan fana ni aw ye dusu ta dɔɔni dɔrɔn i b'a ye dɔgɔkun bɛ kɛ beresa ɲagami ye aw bolo kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma aw kan ka aw dusu faga ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati garisigɛ siraw olu datugulen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin t'aw ka dɔgɔkun duman ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ni mɔgɔw ka kumaɲɔgɔnya gɛlɛya bɛna don olu la kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw b'a fɛ mɔgɔw ka aw faamuya ka taa sira minnu fɛ ko ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se aw ni aw baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn lafaamuya bɛ aw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka hakilisigi olu bɛ aw ye kamasɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se ka garisigɛ balilen dɔw sɔrɔ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma banamini o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se fo aw ka aw dusu faga fariganw fana olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dusukasiw ani kunnafoni
kolon olu caman ɲɛsinen do aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisigɛw bɔtaw olu de ka ca garisigɛ donta o tɛ yen ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se fo aw ka muɲu ka sabali ka se ka wagati wɛrɛw kɔnɔ k'aw ka wulikajɔw kuraw k'olu boloda ka bɛn wagati wɛrɛw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierges dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isa ka so samiya kalo sabanan denw vierges ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛlɛdaw ani wasaw ani kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinen do aw ma sira jɛlen do ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa mɔgɔw ka danaya bi aw kan kosɛbɛ kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni ye aw kelen ka gɛlɛya sɔrɔ fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛbakun na n'o tɛ ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ka ɲɛsin aw ma wa aw yɛrɛ ka hakiliw ani aw ka miiriyaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasaba de lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw dalakan olu barakalen do ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala umaru ka so kawula kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ jigitugu kumaw olu ye ɲɛsinen do aw ma aw fɛlen do kosɛbɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wulikajɔ minnu kun ni aw y'a kɛ don tɛmɛnenw na ni olu ma se ka sabati a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka segin olu kan ka se ka olu wulikajɔ ninnu siraw daminɛ k'aw bɛ se ka kibaruya duman sɔrɔ olu la sira jɛlen do ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu barikalen do ka ɲɛsin aw ma kunkɔrɔta o bɛ aw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala ayuba ka so kawula kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bɛnkan sira kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ walima layidu kan kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko ko o siraw ka ɲi k'olu siraw jɛlen do ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka aw lagosi olu de bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ lagosi ninnu bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka aw ka garisigɛ siraw k'olu lasumaya nka bɛnkan kan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko ni aw y'a siraw tagama ka bɛn nin dɔgɔkun kɔnɔna ma a bɛnkan ninnu ani a layidu ninnu olu caman bɛ se ka bɔ a sira fɛ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma fariganw olu kun dalen do aw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala alaw tala ka so kawula kalo sabanan denw sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'aw k'aw kɔlɔsi kosɛbɛ kosɛbɛ janfawalew olu caman talen do ka aw sɛgɛrɛ f'aw ka hakili to aw yɛrɛ la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw janfawale ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba de do aw ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka hakili to aw yɛrɛ la wa aw kana yala fiyewu aw kelen faratima yɔrɔw la ani sigasiganaama yɔrɔw la aw kana yala aw kelen yen yɔrɔ ninnu na kamasɔrɔ binganiwalew bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ janfa olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma janfa bɛna se ka kɛ sababu ye aw ka wulikajɔ ani aw ka layidukanw minnu tun bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ don tɛmɛnenw na ka se ka olu siraw bɛɛ lajɛlen sumaya kɛnɛya siraw olu sinsinnen do nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa solomana ka so capricorne fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛdaw siraw olu dayɛlɛlen do ka ɲɛsin aw ma wasaw ni kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinen do aw ma sira caman fɛ wa aw fɛlen do kosɛbɛ aw dalakanw olu barakalen do kɛnɛyaw olu sinsinnen do k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw donta o de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan ni aw bɛ se aw ka ko kuraw ani aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ ni aw y'a daminɛ nin wagati kɔnɔna na k'a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni ye aw kelen ka gɛlɛya sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na fo n'a sababu bɔra aw yɛrɛbakun na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so fonɛnɛ kalo filanan denw verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ siraw olu jɛlen do ka ɲɛsin aw ma wasaw ni kunkɔrɔtaw olu
ɲɛsinen don aw ma. Kɔrɔta bɛ aw ye sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw ka dalakanw olu lamɛnnen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ o de ka girin ka ɲɛsin aw ma, ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka taa se dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ ma. Aw ka kan ka aw wuli ka jɔ kɛ ka se k'aw ka ɲinifɛnw ɲini o wagati in kɔnɔna na. N'o tɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati olu fakonen don ka ɲɛsin aw ma. Gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ ka se ka kɛ sababu ye ka banamini don aw ka dɔgɔkun kɔnɔna na. Aw dalakan kɔni olu barikalen don. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka n'a bila mars kalo tile 20 na, ni an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so fo nɛnɛ kalo 3nan denw. Poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Aw b'a fɛ aw ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya min na, ko gɛlɛya bɛ olu sabatili la ka ɲɛsin aw ma. Dalakan olu timɛnen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Layidukan olu tɛna bɔ a sira ma ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati fariganw aw bɛ se ka aw sigi ni o ye. Fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Aw kana fɔ fiyewu mɔgɔw ka sɔn aw ka hakilinaw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni futinɛ ye aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, kamasɔrɔ a dalakan olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma. Aw yɛrɛ dalakan bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, ka aw ladɔnniya ko nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma, jamakulu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin mɔgɔw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun girimanba ye ka ɲɛsin jamakulu bɛɛ lajɛlen ma. Bakuruba la, a b'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili to i yɛrɛ la. O tɛmɛnen kɔfɛ, ni mɔgɔ min mago b'a la ka se ka i ka kibaruyaw dɔn, i kelen pe ka kunnafoniya, i bɛ se k'an wele numéro kɔfɔlen na. I b'i ka date n'i ka mois ni i ka année de naissance ani i yɛrɛ bangena dugu min na. Misali la le 5 10e mois 1973 Bamako 16h30. Maintenant ni o sɔrɔla sisan nɔ, a bɛ lajɛ i bangena ka sɔrɔ dolo bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin i yɛrɛ ma, ɲuman na walima juguman na. Olu de bɛ lajɛ sisan nɔ. O kɔnɔna na i ka baarakɛta o bɛ o kɔnɔ. I kan ka saraka min bɔ o b'o kɔnɔna na. I kan ka nɛgɛ nasugu min don i fari la o b'o kɔnɔna na. Bana min bɛna i sɛgɛn i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o bɛ f'i ye o kɔnɔna na. Ni o fɔla i yɛrɛ ye, i yɛrɛ kan ka min kɛ i b'a dɔn. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la, ka foli belebele lase an ka faama ma, Asimina ka transition, an ka foli bɛ u ye kosɛbɛ kosɛbɛ. An bɛ dugawu ɲini an dabama fɛ, Ala ka an dabama ka se k'u lakana, u ka se k'u ka baara kɛ, ka u lakana k'u kisi k'u tanga jugu tɔɔrɔ ma, ka se ka dugawu kɛ halisa Ala ka Mali basigi, Ala ka Mali kɛ maliyɛnw sago ye. Wasa kunkɔrɔta min n'an b'a ɲinina ani kɛlɛ min ni maliyɛnw b'a la bi, ni sɔrɔdasiw b'a la bi, an bɛ dugawu kɛ Ala k'u lakana, ka sebaya di u ma, ka se ka u ka baara kɛ a kɛcogo la. An ka foli bɛ aw ye. An b'a fɔ o la, aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ni ne kun y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye, aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na.